Ambalima mali kunnafoni jabarani lajabaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛ na mɛ kalo tile 29 ka taa se karido ma juin kalo tile 4 dolo jate la funɛnɛ kalo funteni kalo sabanan tile 9 dafala ka bɛn bi ma ka taa bila funteni kalo sabanan tile 15 la doloba min nɔrɔ barikalen don ni wagati kɔnɔna na o de gɔku ale dolo ale nɔrɔ de barikalen don ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan wa ninnu mɔgɔ hakili dumantigiw olu caman bɛ bɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu ye dakanko ye an bɛ ni kunnafoni labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaru ya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliyew ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliyew nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw yɛrɛ bɛna kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔ minnu bɛ aw kun kan aw yɛrɛ bɛna dusu sɔrɔ ka se ka dusu ta ka aw ka ko ɲɛtɔla ka olu tiɲɛ o b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ dusubɔ ko caman olu ɲɛsinen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu kundalen don aw kan aw bɛ fɛn o fɛn kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka jateminɛ ka ɲɛ kosɛbɛ n'o tɛ aw yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye k'aw ka ko bɛɛ lajɛlen k'olu fereke nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a ɲɛsin aw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw fɛlen tɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔ kamasɔrɔ aw ka wulikajɔw olu bɛna lagosi aw bolo aw bɛna baara ɲuman fɛn fɛn kɛ i bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ bɛna sɔrɔ min bɛna o baara ninnu lagosi aw bolo o de bɛ kɛ sababu ye ka se ka dusukasiw ale ni sumaya walew k'olu don aw ka ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa a b'a yira k'a fɔ fana ko faratima yɔrɔw aw k'aw kɔlɔsi olu la kamasɔrɔ ni aw ma aw kɔlɔsi mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu kun dalen don aw kan u bɛ se ka kasaraw olu bɛ se ka aw sɔrɔ sira caman fɛ ni aw bɛ se fo aw ka basigi k'o kɛ aw tagama bere ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 22 la ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux funteni kalo sabanan de Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ wasa minnu ni aw b'a ɲini na aw bɛna aw cɛsiri ka wasaw ɲini ka aw ka sɔrɔw aw bɛna cɛsiri aw ka sɔrɔ nɔfɛ cogoya minnu na i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya bɛ se ka don olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ka o layidukan ninnu bɔ a sira ma gɛlɛya bɛ don olu la ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma a b'a yira k'a fɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa mɔgɔ minnu bɛna na se aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ o mɔgɔ ninnu caman bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka kungo lase aw ma o b'a yira k'a fɔ wale problèmew olu caman de ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se fo aw ka jateminɛ k'o kɛ aw tagama bere ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la n'o tɛ ni aw ma jateminɛ fanga bonya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ aw yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka aw yɛrɛ mako sa ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasa ni kunkɔrɔtaw ye aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ wulikajɔw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sɔrɔw aw bɛ se ka aw jigi da olu kan wa basigi ani hakilina ɲumanw aw bɛ se ka olu sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw mana hakilina minnu ta hakilina ninnu barikalen don ka ɲɛsin aw ma aw ni aw kabila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se aw ni aw ka mara kɔnɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yira k'a fɔ wa aw ka jateminɛw olu fana fanga ka bon nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa o jateminɛ ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka sɔrɔw ale ni ko kuraw k'olu boloda aw ye don nataw kɔnɔna na nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion
samiya kalo filanan denw lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ yɛlɛda siraw olu dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma. Mankutu aw mankutu olu bɛna bonya ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ minnu ye bololabaarakɛlaw ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na walima feerelikɛlaw i bɛna ye k'a fɔ aw ka tɔgɔ o bɛna se yɔrɔ jan k'a sɔrɔ aw yɛrɛ ma da la a bɛna se yɔrɔ minnu na. O kɔrɔ b'a yira aw ka mankutu aw mankutu olu bɛna se fan caman fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na minnu b'a fɛ ka kodɔn ka lakodɔn o b'a yira k'a fɔ ni aw y'aw timinanja ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna jaabi ɲuman sɔrɔ aw ka baara ɲumanw minnu n'a y'u kɛ ka tɛmɛ aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la. Nka sɔrɔ siraw olu saniyalen tɛ. Aw bɛ se ka aw jigida sɔrɔw kan don nataw kɔnɔna na. Kamasɔrɔ ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ka taa se dɔgɔkun kura wɛrɛ nataw ma aw bɛ se ka aw jigida sɔrɔ basigilenw kan. Ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge samiya kalo sabanan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasa minnu ni aw b'a ɲinina sumaya bɛ se ka don olu la. Jigiya siraw olu ka ɲi ka ɲɛsin aw ma nka wasa ninnu a bɛ se ka sumaya bɛ don olu la. Dɔgɔkun daminɛ ka girin ka ɲɛsin aw ma a b'a yira k'a fɔ aw bɛna aw cɛsiri cogo cogo k'a bɛ se ka aw ka laɲiniw nɔfɛ aw ka wulikajɔw nɔfɛ. Dɔgɔkun daminɛ na layidukanw olu bɛna se ka ta nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ jigiya siraw fɛ aw k'aw jigida aw yɛrɛbakun kan kamasɔrɔ ni aw y'a ka ko siri mɔgɔ la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na sumaya bɛ se ka don olu la walima aw kana jaabi yɛrɛ sɔrɔ o kow la. O b'a yira k'a fɔ aw k'aw jigida aw yɛrɛbakun kan. O la i bɛna ye k'a fɔ aw ka laɲiniw olu bɛ se ka sabati. Dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma fo ni aw yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye k'aw ka dɔgɔkun birisa ɲagami. Ni fɛn min surala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawla kalo fɔlɔ denw balansiw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o kunnafoni siraw olu tiɲɛnen don ka ɲɛsin aw ma. Kibaruya nafama minnu ni aw b'a ɲinina gɛlɛya bɛ olu sɔrɔli la. A b'a yira k'a fɔ kibaruya minnu ni aw bɛna sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusukasiw k'olu lase aw ma. A b'a yira k'a fɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka kɛnɛ jɛlenba tɛ wa aw bɛ fɛn o fɛn na aw bɛ min na aw bɛ se ka to o la kamasɔrɔ ni aw bɛna yɛlɛma kuraw ta walima ni aw bɛ mɔgɔw don aw ni dingɔnnadaw fɛ gɛlɛya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma. A ka kan aw ka se ka mɔgɔw to u hakili la ka se ka lamɛnni kɛ kosɛbɛ. Ni aw ko aw bɛ aw ka hakilinaw don mɔgɔw kunna ka taa aw diyaɲɛ sira fɛ gɛlɛya bɛ se ka don olu la kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma. Ni b'a yira k'a fɔ ni mɔgɔ minnu bɛ furukoɲɛw tagama ni wagati in kɔnɔna na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na u k'u hakili to u yɛrɛ la kamasɔrɔ kuma bɛ kuma na ni i ko ko i ka mɔgɔw lasɔn i ta ma gɛlɛya bɛ se ka don a la. A b'a yira k'a fɔ furu sira tagamanaw minnu bɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na u k'u hakili to u yɛrɛ la nin yɔrɔ in na kosɛbɛ kosɛbɛ. Feerelikɛla minnu bɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na aw kana fɔ ko aw bɛ mɔgɔw jagoya ka se ka aw hakilina fɔ u ye k'u ka sɔn a ma. O bɛ se ka kɛ sababu ye ka ko ɲɛtɔla ka bɛɛ tiɲɛ. A b'a yira k'a fɔ aw ka kun ni aw yɛrɛ ye sɔrɔ min ni aw bɛna kɛ aw ka kun ni o ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Dɔgɔkun nata ka ca Ala bolo. Dɔgɔkun wɛrɛw kɔnɔna na aw bɛ se ka na wasaw k'olu sɔrɔ. Ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw. Scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na basigibaliyaw olu ba aw ka ko la kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kamasɔrɔ aw bɛ fɛ ka waleya minnu kɛ aw sago ye gɛlɛya bɛ se ka don olu la sumaya bɛ se ka don olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔ ka ɲɛsin aw ma. Nin dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw mana aw cɛsiri cogo cogo sɔrɔ nɔfɛ laɲiniw nɔfɛ i b'a ye k'a fɔ laɲini ani a sɔrɔ ninnu u tɛna kɛ aw sago ye. O bɛna se ka kɛ sababu ye ka aw décourager yanni dɔgɔkun yɛrɛ laban yɔrɔ wagatiw cɛ. Dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la aw bɛna kibaruyaw sɔrɔ kibaruya minnu ni aw bɛ se ka aw jigi da a kibaruya ninnu kan a waleyali kan don nataw kɔnɔna na. N'o tɛ nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma. Fariganw olu kun dalen don aw kan. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ko man di mɔgɔw ye.
a b'a yira k'a fɔ fo aw ka se ka kuni aw yɛrɛ ka se ka aw dusu faga ka mɔgɔw lamɛn k'aw ta kɛ lamɛnni aw ka kan ka lamɛnni de bonya ka tɛmɛ aw ka fɛn bɛɛ lajɛlen kan kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na lagosiw olu sira dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma juguya walew olu siraw olu dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma a b'a yira k'a fɔ ko aw ka se ka aw basigi aw ka tiɲɛw olu bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ nkalon ye aw bolo ni fɛn min surala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la a b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko o ko la aw ka se ka aw kɛ jateminɛlikɛlaw ye ka se ka aw kana aw da don kuma bɛɛ la kamasɔrɔ i b'a ye kuma bɛ kuma na ni aw ye da don o la a bɛ se ka taa ka aw bolo dan o bɛ se ka kɛ sababu ye aw ka mangoya sababu bɛ bɔ o la nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma fo aw ka jateminɛ k'olu fanga bonya kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne dusukasiw olu de kun dalen don aw kan nin wagati in kɔnɔna na capricorne a bɛna waleya minnu ta dusukasiw bɛ aw ka siraw kan kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma i bɛna ye k'a fɔ kibaruya siraw olu jɛlen tɛ aw yɛrɛ jigilamɔgɔw olu de bɛ se ka kɛ aw jugulamɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw bɛna aw jigi da mɔgɔ minnu kan olu de bɛ se ka kɛ aw juguyabaga ye i bɛna ye k'a fɔ gɛlɛyaba de ye o la kamasɔrɔ i ye jigi da mɔgɔ min kan n'o fosila ka bɔ i kɔrɔ o b'a yira k'a fɔ aw ka ko ni aw yɛrɛ ye aw yɛrɛ k'aw cɛsiri aw k'aw jigi da aw yɛrɛ kan n'i y'o kɛ a ka ca la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ dɔgɔkun bɛna tɛmɛ i bolo nɔgɔya la wa dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw bɔta o de fanga ka bon ka tɛmɛ donta kan kɛnɛya siraw sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun duman don ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ laɲiniw olu na se ka sabati k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw a ye wuli aw ka laɲiniw nɔfɛ a ye wuli aw ka ɲinifɛnw nɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ jigiya siraw olu bɛ se ka barika ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma a b'a yira k'a fɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la wa mɔgɔ minnu bɛna na se aw ma mɔgɔ minnu bɛna na gɛrɛ aw la mɔgɔ minnu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na olu ye mɔgɔw ye nafa bɛ se ka sɔrɔ mɔgɔ minnu na aw fɛ don nataw kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to adamadenya kɛcogoyaw la aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛna ye k'a fɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ a bɛna nafa sɔrɔ olu la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 20 na ka n'a bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ banamini fanga ka bon aw ka sira kan kamasɔrɔ aw tulo mɛnna ko dɔw kan i n'a fɔ layidukanw aw bɛ fɛ ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o jaabiw olu tɛna na sɔrɔ jaabiw bɛna na sumaya o b'a yira k'a fɔ aw tulo madalen don kabi wagati jan aw ka wulikajɔ dɔw jaabiw la gɛlɛya bɛ se ka don olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ garisigɛ siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw bɔli yɛrɛkɛli o de fanga ka bon aw ka wulikajɔw kɔnɔna na kibaruya ɲɛnama minnu bɛ yen nɔ ni aw jigi dalen don olu kan kibaruyaw siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma jigiya siraw olu lagosilen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun ye dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw ka kow ɲɛnamaw bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka se ka aw ladɔnniya dɔgɔkun min daminɛna mai kalo tile 29 ka n'a bila juin kalo tile 4 na o wagati kibaruya o de kun bɛ dalen filɛ aw tulo kan ka se ka aw ladɔnniya an bɛ funteni kalo 3nan de la funteni kalo 3nan fana bɛ ka sɛnsɛn dɔɔni kamasɔrɔ a ye tile 9 sɔrɔ ka bɛn bi tɛnɛ ma donc o b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakili to i yɛrɛ la fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma jamakulu kunda nin de b'i dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaruya la ni aw mago bɛ na aw bɛ se k'an sɔrɔ n ka nimero kofɔlen na 73 35 28 89
ni i mago bɛ kunnafoni na walima i ka dolo kibaruyaw ni i ye an contacter WhatsApp kan, donc ni numéro fana WhatsApp kan ni y'an contacter a bɛ kɛ kɛcogoya minnu na an b'olu f'i ye kamasɔrɔ a bɛ kɛ ni i bange wagati de ye n'o y'i ka datiw ye kibaruya min mana sɔrɔ olu la i bangena ka sɔrɔ sankolo bɛ sigi cogo min na an b'olu kibaruyaw k'olu fɔ i ye. Ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na.